ni o ye awa bonje kamangoro ɲagasila ye parce que o ka vie ye tiɲɛ ko de fɛn fila de bɛ ɲɔgɔn tɔgɔma e ma o ka jɛkulu ya ne m'a fɔ ɲɛna n'aw bɛ ɲɔgɔn ɲini de ya ne ma o de fɔ aw ɲɛna n'aw b'anw nɛgɛ de parce que anw kun ye laveur ye videomanu aw b'a nɛgɛ kuma ninnu bɛ bin anw kan ne o fɔ muso n'i furulen dɔ ne bɛ adresse maraka musow ma kuma bɛɛ soniko senkɛ an kɛ ɲakɛ na ka kɛ jɛkulu ɲɔgɔn ni wallahi bila an ɲakɛ tin duron ka yugun sumala an ɲakɛ tin duron ka nukun su kun ta foyi ya kenu ko ya jɛni ye ba de kan u tɛ fosi la jatoya u mana cɛw cɛ u bɛ o nɛgɛ ka jatoya kɛ o ye ka bɔ ni olu ka porno ye e de la ka jɛkulu jumɛn de ye ta dɔn jɛkulu saba de dɔn jɔn de la ka maramaga fanu sigilen k'u bɛ mɔgɔw jula kɔnɔ bɔ k'a publier a tɛ yen jɔn de la k'u ye voix vocale jouer a tɛ yen jɔn de la k'u yala safi ka fanu jɔn de la k'u yala jɔn de b'a kɛ réseau kan jɔn de bɛ mɔgɔ lebu bila réseau kan ni ninnu ka jɛkulu tɛ jɔn de bɛ cɛw nɛgɛ ka boli fɔ u b'i nɛgɛ de ayi a namɛ dɛ ne delila ka nin kuma in fɔ aw ɲɛna a mɛnna e ma ye kuma bɛɛ ne b'a fɔ n ko kurusi jalako kelen de bɛ ne nɔfɛ yan kuma bɛɛ ne tɛ o fɔ aw ɲɛna kelen fɛn bɛ ne nɔfɛ kelen marambago kelen ani kurusi jalako kelen mais a fanba bɛɛ ye kurusi jalako ninnu filɛ ninnu ɲɔgɔn jato bugugaw tɛ n'i bɛ jato bugugaw ɲini n'i tɛmɛna ninnu kan dɔrɔn i tɛmɛna jato bugugaw la c'est la première jato buguga dans le monde entier c'est e bebedenin finman yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye n ko kami b'a ɲɛmɔgɔ de ton su aw hakilila k'aw bɛ Morgan labila aw ya mais Morgan kan'i bila aw fɛ ninnu to yen bɛɛ bɛ ninnu si dɔn ninnu ko bada de pewu maaw tigɛra ninnu na de pewu ni e ko k'e bɛ nin jelimuso lebu bɛ Morgan diɲɛ bɛ kariw to a kan bi diɲɛ bɛ kariw to a kan bi ni e ko k'e b'a lebu bi diɲɛ bɛ kari parce que ale ma n'i sigi ta ko wo tɛ ale la videomani jumɛn de bɛ e ni videomani min tɛ kuma o fantôme jumɛn de bɛ e ni min tɛ kuma o liveur jumɛn de bɛ e de tɛ mɔgɔw pousser k'u bila nɛni na ne o de fɔ tantôt fo n'u bagara jeliw tɔw ma n'i bɛ jeli min ka ko a ka bila condamné à mort o ye nin jelimuso de maa ma banna ni kolokolo diɲɛ kɔnɔ ka lebu ka mɔgɔw julakolon bila n'i y'a bɔ nin muso in n'a ka jɛkulu mɔgɔw kɔrɔ ta a b'i dɛ aw ɲɛ bɛ jɛkulu jumɛn de ye réseaux sociaux kan n'u bɛ mɔgɔ lebu la n'ale n'a ka jama tɛ a ye kelen fɔ a ye jɛkulu kelen fɔ yan a ye kelen dɔrɔn fɛ Afrique de l'Ouest kɔnɔna na jɛkulu jumɛn de bɛ mɔgɔ lebu bila la ka musow julakolon bila ka cɛw julakolon bila qui jɛkulu jumɛn de bɛ ka kɛ maliyɛnw a ye wuli aw k'i jɔ dɛ maliyɛnw n'aw ma wuli k'i jɔ u bɛ ka troisième guerre mondiale min kɛ wallahi nin jelimuso in bɛ na n'a ye Mali kɔnɔna n'a ma kɛ aw ka sibiri dan ku la aw bɛ k'i sigi ko dɔ kɛrɛfɛ maliyɛnw aw bɛ k'i sigi ko dɔ kɛrɛfɛ wallahi bila ni maliyɛnw ma wuli k'i jɔ jelimuso in de b'a bɛɛ kalama c'est lui qui est derrière de tout u bɛ ko kɛ a b'a bɛɛ kalama tout u tɛ fosi kɛ n'u t'i sara la u tɛ foyi kɛ diɲɛlatigɛ kɔ ne yɛrɛ tun bɛ jɛkulu in kɔnɔna na foyi tɛ kɛ ni jelimuso tɛ bɔ a kalama mɔgɔ bɛ gulɔ a bɛ sara ale de fɔlɔ an bɛna karisa bolo i b'a kama a ka kuma yɛrɛ nɔgɔmani ye mɛ k'a y'a fara ne ka sira foyi t'a la hali u ye nin min kɛ bi u b'u sara la dɛ Morgan ka voix vocale sɔrɔ la dɛ Morgan lebu b'an bolo dɛ an k'a kɛ cogo di a b'a fɔ k'aw k'a bɛɛ fara musokɔrɔba ye min filmera u y'a bila a b'a bɛɛ kalama tout ce qui se passe dans leur groupe lui il savait tout il savait tout elle savait tout foyi tɛ fa kɔ n'i bɛ jelimuso sanguinaire nin diɲɛna cogo kɔnɔ nin muso in de dɔn wallahi nin muso in i b'a ɲini a la parce que mɔgɔ lebu ala o de fɔ n'i ye buna hadamaden lebu i tɛ sa n'a m'i lebu e filɛ tantôt wallahi i tɛ sa ala m'i lebu kɛnɛma ala b'i feere parce que tu es force tellement quoi ne ma n'i ye de han awa ne tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ de wallahi hali diɲɛ bɛɛ mana k'i fɛ ne tɛ k'i fɛ Morgan har n'a ye Morgan jabati sigi k'an ne bannen k'an gulo mais Morgan ye don kelen min ta ne yɛrɛ n bɛ Morgan n bɛ sa ko soutien total à Morgan a 20 t'i la bila mɔgɔ si ye ne ni e de bɔra jeli kelen na n k'i dalen don Morgan i dalen don mɔgɔ min kɔfɛ tant anw ni o de bɔra jeli kelen na an bɔra Manden de bi i dalen don min kɔfɛ bi dɛ i bɛ k'i sen ko k'a da min kɔfɛ o ni Morgan de bɛ mɔgɔ kelen na anw de ye jeli kelen ye aw hali sini ni o ye ɲɔgɔn bila anw bɛ taa o ka côté la an bɛ o de defa ni muso in de filɛ n'i y'a cɛ frappé tantôt a bɛ t'i merci ka inbox kɔnɔna ko merci beaucoup k'i y'a kɛ ne tɛ nkalon ta k'a da ne y'o de fɔ kɛlɛ ne tɛ nkalon ta k'a da mɔgɔ la ne de ma fɔ aw bɛɛ ɲɛna yan n ko ninnu ka jɛkulu kɔnɔ n ko musow b'i nɛgɛ dɛ i b'i nɛgɛ dɔrɔn n'u y'i ka kulusi kɔnɔ fɛn sɔrɔ dɔrɔn a banna u b'a di ɲɔgɔn ma
awa bonje mi fleur awa bonje mi fleur maw do jula ko ne awa bonje de abbe transférer na téléphone ko nana abbe be ne bora abbe wallahi billahi abbe be ne bora ali nyanyuma ni fleur ta do kata do photo ta kana ko o jula ko ne ngoye galon tege ni photo te ni nyanyuma ni mimbe de fatu ga jebulu ngona sesa awa bonje de la ka photo do cinema ko o yo ngiye galon tege ni deni tene nenu nunu be nyogo mero san jorjo nunu ku me mo daraga ku me ne de daraga folo u be ne de nyini ka jene akene nenu ni demseru nunu jera fo bi ni demseru nunu manne daraga folo ni nunu ku ye sunguru bawde u ku te suga tafe bolo wallahi demseru nunu ku me ne daraga mais awa bonje ma boki siga ka galon ta gadan ko ne daraga awu be tane chego ko fo itu gono ni ku sugo ko te awa ni gon danger te jiawna awa bonje Morgan deni tere wallahi Morgan deni tere ne de be ka fiano deni de wallahi Morgan de ne de ben kali deni mi ya nege tanto wallahi le te min be awa bonje de c'est moi qui t'a dit aujourd'hui ni be mo attaquer be awa bonje de ta kana deni yere ta elle n'a rien à voir parce qu'il va auto parce qu'il va karma mo son tiete kele parce que awa bonje fle tanto heni mimba alela alema che suru jiangono atiseka che suru ay deun chamamba de wolo sini site fala bo o heni de awa bonje la aba fe muso bede gaketa awa bonje fle tanto na oba do abalevi apina barake jini muso ina o tabe jugani betay be anga marga muso korobai akungolo ba kandala de aya fwa ko awa bonje fle tanto ka nyabolendo artiste fe adela ka fo marga musokoroba in ku filɛ tantôt elle était tellement correcte mais ale gɛrɛla malematu caatɔ la tantôt dɔrɔn ale tiɲɛ sur a bɛ min ye a bɛ fɛn dɔ yɔrɔ jan a n'a ka gawaya a n'a ka fɛn dɔn baliya tantôt a bɛ min ye yɔrɔ jan na wallahi bila ni bɛɛ tɛ o ye hawa bonje ɲɔgɔn kafiri tɛ jɛkulu kɔnɔ ale de donni denni n'a hakili ni ɲɔgɔn cɛ Morgan ka bɔ ni ninnu bɛɛ ne de y'a f'i ɲɛna ci cogo t'a la parce que ne n'a jɛra de hawa bonje ye kafiri de ne ma deli ka ivoirien muso kafiri ye ka tɛmɛ a ka diɲɛ kɔnɔ ivoirien muso yɛrɛ ka gulo min ka fa gulo la ni ale tɛ ne ma deli k'a ye i tɛ se Morgan na awa bonje i b'i ju minɛ de ka i sigi setun e ye sunguru ba de i tɛ se Morgan na fo ka diɲɛ wuli ivoirien bɛɛ y'u bolo ko ka da muso min kɔrɔ e de b'i sigi k'i bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔ e bɛ muso min nɔfɛ o ni Morgan de bɔra dugu gɛlɛn na o ni Morgan de bɛ kan gɛlɛn fɔ e b'a kɛ ala yɛrɛ de kam ko ni e ma o b'a fɔ mɔgɔ ma don min a b'a fɔ Morgan ma k'ale balimakɛ o dɔn ni bi ka ca dɛ o dɔn ni bi ka ca dɛ e jelimuso i m'a dɔn ne tigɛra e la bi tuguni n ko n tigɛr'i ko ni ɲa de la tuguni ne m'a fɔ aw ɲɛna nin kun b'a fɔ aw ma k'an balimakɛ foyi kun tɛ an bɛ min kɛ dɛ an bɛ gosili ni farapu minnu kɛ dɛ olu de kun ka dɛ nin ma k'a yɛrɛ fɛ a tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ e ma depuis ne bɔra a ka jɛkulu kɔnɔ i m'a ye ne lafiyalen ye jɔn ɲa bɛ na n belebeleba la ye n'i ye ɲɛ b'a fɔ ko sama lafiya de hɛrɛ de bɛ ka surun ka don o don depuis ne gɛrɛla Marambala ni Safi Jabate la wallahi bila ne kɛra n ko ayi na i b'a ye je suis pas comme avant moi j'étais tellement moche depuis n bɔra a ka jɛkulu kɔnɔ ne lafiyalen tellement que musow ye n sɛgɛn ni bugusu kɔnɔna na wulukala nɔfɛ u ye n sɛgɛn k'an sɛgɛn fo n kun bɛna traumatisme bolo i tɛ sinɔgɔ yɛrɛ dɔw yɛrɛ u b'u kumakan lamɛn dɔrɔn u bɛ lafiya u bɛ sinɔgɔ an b'u nɛgɛ ka taa n'u ye nin ye denmisɛnnin de ye o n'u ye denmisɛnninw de ye tantôt n'u n'anw tɛ kɛlɛ ne dɔgɔnin ni Morgan bɛɛ bɛ taa filanan Morgan c'est minɛriw de don mais a jɔ dɔ Morgan n'u y'u yɛrɛ d'i ma Morgan u gosi yɛrɛ de ka taa n'u ye parce que ja to bugugaw de don kana kelen k'u la dɛ i bɛ duuru de k'u la k'u gosi fo ka bɔli ka bɔ so kɔnɔ o de ka d'u ye i ma sɔrɔ ka ɲa Morgan aw kana da a ka intimité la dɛ a ye Morgan ka diɲɛ fɛn bɛɛ bila mais maliyɛnw t'i ban Morgan na mais jelimuso ni Morgan ka fɛn fɛn bɔra k'a bila réseau sanfɛ i k'a bila i kunkolo la dɛ Morgan anw maliyɛn ninnu fana tɛ Morgan labila e jelimuso in yɛrɛ e jelimuso de bɛ minɛ e de bɛ minɛ Mali justice an b'a adresse aw la Morgan bɛ ka transition de dɛmɛ transition mɔgɔw n'aw ma wuli k'i jɔ ni jelimuso sanguinaire nin bɛna 3e guerre mondiale wuli Mali la transition mɔgɔ Morgan y'aw dɛmɛ dɛ Morgan ni muso de jɛra jelimuso dɔ de a kun bɛ k'a soutenir kalo joli a bɛ k'a soutenir Morgan tɛ sinɔgɔ su fɛ a tɛ sinɔgɔ tile fɛ san joli a bɛ jelimuso in de fɛ jelimuso in b'aw bolo Mali la yan dɛ
o kanubaga dodo ko Morgan bora jekulu konana ana kume ɲɔgɔn fɛ bɛɛ b'a dɔn cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ ni musoya bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ e bismillah rahman rahim a sera nin na jeli ko sera nin na o kuma e de ye mikoro tali damina Mali kɔnɔna na jeli muso ma deli ka mikoro ta k'a bila transition mɔgɔw bɛɛ de b'i préparer ni Morgan ka ko bɔra ko Morgan julakolon bɔra i b'a bila i kɔnɔ tu vas être i bɛ enfermer prison na des forces de grève parce que e jeliya kɔnɔna na e tɛ se ka to mɔgɔw lebu bila la foyi tɛ ka b'a la n'an bɛɛ bɛ sa an bɛɛ bɛ sa mais i bɛ taa o prison kɛ dɛ ah oui aw gonden sigilen filɛ ta do wo kɔnɔ fɛn aw de bɔra justice fɛ e de nani sigi ko aw gonden ka bannen dabila i tilara ka jigi dugu ma tuguni ka aw labɔ mɔgɔw kama tuguni jeliw tɔw sigilen don olu ka mɔgɔw bɛɛ sigilen don e de ye aw labɔ e de ye aw labɔ e de ye aw labɔ mɔgɔw kama aw tɛ farinya ka live sigi normalement Mali justice kuma ko aw ka exister diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ aw kuma ko ka temps yɛrɛ de di nin ma yɛrɛ aw yɛrɛ ka live sigi TikTok ka tuguni yɛrɛ aw kun ko k'a ka compte supprimer dɛ n'aw ye aw ka compte to a bolo mais c'est normal aw bɛ continuer tuguni Mali justice ni aw ka compte tora a bolo compte in bɛ halisa aw bɛ continuer mɔgɔw bannen na depuis don min na ka na bila bi la aw ko aw ka bannen dabila a y'a dabila don o don aw bɛ mɔgɔw ta a bɛ mɔgɔw ta to ka taa a bila ka compte kɔnɔna na a bɛ bannen bila kɔrɔ innocent bɛɛ bɛ ka kule u daw n'u kunkolow la tan ko Mali justice bɛɛ bɛ ka procureur wele bɛɛ bɛ ka procureur Kulubali wele denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛ k'a wele on dirait que kumaw tɛ ka s'a seyɔrɔ la dɛ procureur tɛ se ka TikTok bɛɛ vérifier o a ka baarakɛlaw bɛ TikTok kan dɛ ne ko o kuma na baarakɛla ninnu ɲɛ tɛ aw kɛwale la a ka compte kɔnɔ aw bɛ ka baara min maga a ka compte kɔnɔ na ne ko Mali justice ɲɛ tɛ aw ka compte kɔnɔ na n'i kumana ko compte wɛrɛ ayi compte wɛrɛ mɔgɔw n bɛna o explication d'a ma olu ka mɔgɔw de bɛ baara ni fadenni kɛ u bɛ taa ta k'a bila u bɛ datuw bɛ sɛbɛn a kama ces jours là pour que ka procureur dɛmɛ baara la olu ka jɛkuluw de bɛ baara na su ni tile an ka tiɲɛ fɔ an ka taa ka bɔ yan maa min ka ko a ka condamné Mali condamné nin jelimuso in de ka ko a ka condamné tellement que jelimuso in n'a ka mɔgɔw bɛ ko min na réseau kan bɛɛ tɛ réseau maîtriser u bɛ ka bɛɛ traumatiser u ye bɛɛ bali k'i diya ko kɛ réseau social kan u ye denbaw bali ka couple bali hali i tɛ se k'i denw pari k'a bila réseau social ko awa 94 e b'i ka wo den kɔnɔ yen ta mais n ko jelimuso b'a kalama lui il parlait bien avec awa 94 ani awa 94 bɛ kuma de grade an bɛɛ kun t'a appelé ninnu kɔnɔ awa ka numéro an bɛɛ kun t'a appelé ninnu kɔnɔ n k'an bɛɛ bɛ wele appel conférence a y'a don ta a bɔ ta hali sisan ni ne tilara live la sisan dɔrɔn u bɛ awa wele u ni jelimuso bɛ kuma awa n'u bɛ taa procureur fɛ dɔrɔn a b'a ka numéro bɛɛ de supprimer k'a b'a kun a ka téléphone kɔnɔ o de bɛ fɔ i b'i ka numéro bɛɛ supprimer i bɛ awa ka numéro bɛɛ supprimer k'a b'i kɔ contrôle tɛ kɛ awa ka numéro min bɛ a ye jelimuso ka numéro minɛ kɛ a y'a ka numéro bila aw ka taa orange mɔgɔw fɛ ni ani awa kumakan ma sɔn aw k'an bila prison na dans 10 ans awa kusumari de b'a wele u bɛ ɲɔgɔn wele whatsapp de kan n'u ye ɲɔgɔn wele appelé whatsapp la tan u b'u bila conférence u b'u bila écoute la a b'a bɛɛ lamɛn awa bɛ wari bɔ chaque a ka événement awa bɛ wari di jelimuso ma wari bɛ di jelimuso ma cogo di banninikɛla i yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ mɔgɔ de bolo awa ye nin min kɛ sisan aw ni ala cɛ nin ka ko a ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ni ɲɔgɔn denmisɛnnin fitinin denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn kanu kɛ sunkuruya ni kamaleniya depuis lawuli o bɛ yen muso ni cɛ aw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais o ye tiɲɛ de mais cɛ de don cɛ de don tantôt a bɛ fonctionner de mais c'est normal a bɛ se muso ma o sera nin jeliya sera nin na ko barima a bɔra jɛkulu dɔ kɔnɔna na a y'a ka choix kɛ k'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ mais don min na a kun bɛ yen dun don min na a kun bɛ e muso in nɔfɛ a kun bɛ ka safi ba nin dɔ mɛ ka mami minɛri ta don min na k'a ba nin mun na e jelimuso ma bɔ tantôt ko ne ka jɛkulu kɔnɔ ko nin man go a kɛ et depuis Morgan bɔra a delila k'i nɛni fɔlɔ hali muso bilenneni Morgan delila k'a kɛ nin jelimuso in na a ma kɛ mais nɛni jumɛn de tora diɲɛ kɔnɔ Morgan ma min da safi n'a den kan ani safi n'a cɛ kan a tɛ yen maramba fana c'est pareil e jelimuso normal ni e bɛ miiri ko miiri de bɛ ɲɔ kɛ gulo ye e kun man ko hali kala ka tigɛ anw na mais ko e de kun bɛ mɔgɔw bila k'a y'a accélérer ko baramana k'an bɛ maramba ko la ne ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ ni n ye maramba bila ala k'an faga maramba ko de b'i ni kan dɛ mais i bɛ maramba y'i ɲɛ la bara nin ko in bɛ o dɛ i t'a fɛ mɔgɔ ka ɲuman kɛ maramba de hasidi jeli ɲɔnko pisen kɔnɔ denni ye mun kelen kelen de k'i la e muso bɛ se ka muso labɔ furu la n'i ka fugariya le tɔ i bolila k'a to a cɛkuru fugari ba kɔtɔ bila ale i bolila ka taa est ce que muso in de nɔ da
ale de furu kanana galon tigela ko o yi cɛ minila ni a yi cɛ minila ta se que maramba de muso ye ete muso ye musoro de maramba de kadi o de kada cɛ o de la i tagara tantɔ cɛ t'i fɛ i bolla ka taa ngo maramba tagara domi aw galon tigela ni mun aw ma bɔ k'a fɔ maramba taara négociation na aw ka mɔgɔw fɛ ka taa cɛ négocier mun aw ma o fɔ réseau kan aw ma o fɔ dɛ ayi ɲuman ninnu tɛ fɔ jugumanw de bɛ fɔ aw bɛ jugumanw de fɔ mais ɲuman ninnu jamais aw da tɛmɛ aw la Morgan to ye Morgan Mali ta de ye Morgan wa Mali bɛ jouer don nin den na e hakili an b'an si de ka jeliya manamana ko ninnu na bilakoro kanu n'an da la i b'i da tantôt i den wololen i bɛ t'i da o kɔfɛ e ma maloya ka fini bɔ o la n ko ne ye o de fɔ n ko Kami b'a ɲɛmɔgɔ de ton sun o de la tantôt a manamana jɛkulu ninnu ne ni mɔgɔ t'a la tuguni jɛkulu o jɛkulu tantôt u bɛ ɲɔgɔn ɲini tantôt moi je m'en fous de ça e ma ye ne bɔra a kɔnɔna na depuis ne nana a ɲaɲumaniya in na bi ka na bila mɔgɔ si ma ɲa si ma ne yɛrɛ dabali banna combien depuis mois de décembre a kɛra cogo cogo muso dɔ bɛ ne darage siɲɛ kelen a ma kɛ hali message écrit la o ma kɛ awa ninnu bɛɛ de b'i ɲini u bɛɛ bɛ cɛ surtout ne yɛrɛ kɔni non ne dabali banna de ne yɛrɛ kun t'a dɔn ko ne kun n ko de n ko n'i donna a kɔnɔna na dɛ non musow bɛ dɛsɛ i b'i garder de dɛ musow b'u ka bogotigiya garder cogo min i fana b'i ka kulusijala garder tan n'i m'a garder dɔrɔn u b'a walon ka bɔ yen fa de b'u ka cɛko la awa a bɛɛ de bɛ taa fɛn fɛn bɛ sanfɛla cɛko hami de b'a bɛɛ la a si tɛ artiste in fɛ a si tɛ artiste ko la ninnu bɛ ka faniya kɛ de dɔrɔn kuma dɔrɔn faniya y'u tɔgɔ la kuma de awa musokɔrɔba firise hali musokɔrɔba min tun bɛ ne ko o dɔn maraka musokɔrɔba n ka cɛ de ye n wele cɛ y'a wele tantôt k'an wele tantôt ko n bɛ kuma tantôt marakamuso ma sɔn ka kuma ni o ye volikan sunkuruba in ye ta a cɛ ye ne wele de maraka de don a ye n wele tantôt ko an k'a ɲɛfɔ ko nana cogo di n k'i muso bɛ nɔfɛ dɛ a bɛ nɔfɛ de kɛrɛtɛ n ka kulusi nɔfɛ a kɛ ala kama i k'a f'i muso ɲɛna a ka n to yen ko n bɛ kuma ɲɛfɔ dɛ muso ma sɔn kuma ka ɲɛfɔ dɛ parce que a sɔn de a t'a fɛ ka cɛ ko a ko aliu a ka ɲi a ko tu a sinna k'a muso pugu a y'a purugu tantôt k'a ne ka telefɔni tigɛ a tigɛrila ni cɛ ye o kɛ muso la dɔrɔn a tigɛrila de pour que i m'an bila an ka ɲɛfɔ ko in daminɛna cogo min n k'e de tun bɛ dɔn ne ka inbox kɔnɔ numéro den la kuma bɛɛ n ko ayi ne t'a numéro di ninnu ba ninnu na parce que aw filɛ ne b'aw dɔn de cɛko bana de b'aw la ni n ye n ba kan ka numéro di mɔgɔ min ma o bɛ wuli k'an ba nin don o don ni n ye min bloqué a y'a jateminɛ o e nana artiste ko de la ni ne alu y'i bloqué o b'e tɔɔrɔ mun na o tuma na aw bɛ ne ka ko de la ni n ye min bloqué dɔrɔn o bɛ taa n tɔgɔ tiɲɛ yɔrɔ bɛɛ ko alu ti ma bloqué alu ye n bloqué a ye o bɛ kɛ o hɛni tellement ko n ka d'u ye tantôt ni n ye n sigi tantôt u ɲɛw bɛ n ka kulusi wo kɔnɔ dɛ pour que u bɛ n ta ɲɛ ne ta in tɛ ye dɛ. Ate mais n balimamuso i ye ivoirien bɛɛ kuma suru bi i ye ivoirien faga bi i ye ivoire ban bi pewu i ye ivoire drapeau bila ji bɛɛ bɛ siran ivoirien musow furulen na sisan grâce à toi bɛɛ awa bonje y'i nɛgɛ awa bonje sunkuruba y'i nɛgɛ parce que ale filɛ cɛ i tɛ sɔn ale la tuguni ale ka mana banna de pewu lui c'est fini a b'a fɛ k'i k'a ɲɔgɔnna dɛ jɔn de bɛ e muso belebeleba janija ye i bɛ t'i yɛrɛ bila nin manamana kɔnɔ ko jeli yɛrɛ t'i dɔn yɛrɛ jelimuso yɛrɛ t'i calculer yɛrɛ a t'i fɛ yɛrɛ a tɛ k'i fɛ fo ka diya o la mɔgɔ min ma k'a yɛrɛ fɛ o bɛ kɛ mɔgɔ fɛ i bɛ t'i yɛrɛ bila nin ko ninnu na mun na Morgan filɛ tantôt ani jɛra Morgan ye hɔrɔn de sinon a tun bɛ se ka bɔ nin ye o cɛ filɛ tantôt a b'i nɛgɛ tantôt o ma jugu ni nin e ni Morgan mana bɔ bi jɔn de bɛ lebu bi ni e lebu bilara Morgan ta Morgan bɛ muso sɔrɔ k'a furu e dun qui va te marier sunkurubaw dama bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan tantôt ko aw ye fɛn Gondé filɛ tantôt o ka vie détruire la awa Gondé b'a fɛ bɛɛ ka détruire dɛ Gondé ne tɛ ba naani kɛ dɛ i ka stratégie ninnu bi n'i bila n ka aw ka jelimuso ye o de fɔ ko ka ne ban ni ne ban nin na dɔrɔn ko a la dɔrɔn ne bɛ bɔ ko ninnu kɔnɔna na ne b'a bɛɛ kalama parce que ne yɛrɛ tun b'a kɔnɔ dɛ n ko don min na tantôt n'u ye ne ta dɔrɔn ka ne gulon dɔrɔn a kasibagantɔ de bɛ na ala alu marakaw tɛ sɔn nin ma kɔrɔ wari tɛ sɔn bɛɛ tigɛla e la ka ban ne m'a f'u ɲɛna aw filɛ yan dɛ ne m'a fɔ n k'u ka jɛkulu kɔnɔna na u b'i nɛgɛ k'i ju la kɔnɔ dɛ sɔrɔ n y'a f'u bɛɛ m'a fɔ oui ou non commentaire aw kɛ seere ye dɛ depuis ko in daminɛra ne ye kuma o kuma fɔ aw b'a bɛɛ tiɲɛ ye a kelen kelen parce que n tɛ kɛlɛ kɛ nkalon kan dɛ n bɛ kɛlɛ kɛ tiɲɛ de kan n ye o de fɔ n y'a fɔ groupe la n ye mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɔnɔna na n ko mɔgɔ si kana nkalon da u la an ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ kan
Amanchade, Anyi Moko Fitini de, mais depuis mois de décembre, quand on a blabla, aïe, j'ai le moussoka kola, Arakola et Arako Jumane Nyalen Double, Fauche. Depuis nous, on a déjà maintenant, n'était pas qu'elle est galon, tiens. Awani ko nga galon ko galon tige kada mo la kele ko na take parce que mesira ala mesado no de la ni manya mo kele ka do iga kele chia ka do raban awa morgan ambi ko fomini amba ko bada debisen fosite kala tigela ambi ko ibe sa ko na ambe sa ibe to yoro na ambe to antila blare awa na da do wore mare aina ni do wore to gun parce que ne ma satisfait à ça ni tukuma nunte aw nana be mba neni yoro mina ma go do yoro de me challenge ka nyere be sira sa ka ta challenge ke morgan kuma gaina ka bla et puis quoi et gonde e be sera on séparer ibe maramba to iba yinyana aw maramba kara kabane iga jenu sote se dongli dadela ati sedi ma ti sera chike dongli goma na mela ibe mo prisonnier tant de dia ko uluka tout que toi tu chantes pas bien mais c'est quoi ça toi tu penses qu'on est moyen âge. Non, nous ne sommes pas moyen âge maintenant. Moi, je suis libre maintenant, liberté totale. Ne nyanu manu de benyo kombola vie. Ne re nyanu manu de o. Ne beto nyanu manu ane la ne benendo nyanu manu de kerefe. Meta yere bila matri jugu kerefe chugo de kara norona. Ni baga jegulu corona ni te lafia. Dongo do vavoka labo. Dongo di iworo korotade. Musokoroba u debi ko. Au musokoroba nun pe unjara bilende u menela. Ne ba fukuma ba unyana. Ne au bena ne ka prevu dine ma kelen. Aw bena ne ka prevu di ne ma yaronna koko bera ke modatero aw te duguma modatero ay bloguer ke tanto ou ba uta ka bara do aw te si vous êtes pas là dis-moi même mo do ka ça ou le bloguer ke ça en fait que nyaba la commentaire la tanto voilà mais au défaut Morgan ambiko l'une est parfaite dans la vie. Awa bonje, itabe nale. Awa bonje, ne boube jouer réseau nkane. Ibe koko la dukuma etabe jouer nambe. Et awa bonje de ine ni jere soko dogo blanyo kwana. Nte nina ko fo lahara. Ni ya ine bane na jere soko dogo bolo grâce à toi. Awa de kumbe bo groupe ko de pine awa bonje doni. Abe kuma kan do la boku dima. Ngoni ni muso ye muso jugude wasoro jene blebele da rentri be ka awa bonje bien ale de ya taka di jene de vocal de fla jene ya kle bala vocal de fla ya transfer awa bonje kuna be down anya be la me awa bonje mainda awa bonje de be jekuli ko na na mi sonde la abe jekuli ngwa be ko mangawula abe bara tauka musu nye musu jugi be ka frifini ne tante règlement de compte wallahi règlement de compte mbe ka kuma ni ala de che musu imay elle est tellement ngo aka jugu yere musu jugu de imay depuis qu'elle est là atara cimetière là atara soula ay o jatemna depuis anya frappe dora ay boli gata soula jena ate janaba ko ate sele ate sou avec gulomi et artiste au kiga mère abaka rega mère ami fanan mugo mimbe boni mugo kuma kawe mugo mimbe mugo lebu labo en olu de be collaborer no fait o artiste ni mai artiste min gache kula mugo aka jekulu te se fosila baneni fanani ka mugo jula golombla malien penya be ni muso ina tanto abeka sago ke malamu mugo shite kuma kalamani turu de don na sera do tama domina aw be wula don mais alu de afon yoro bi an be ka kule an be ka ira mugo la tando aw ga wuli sani ko do ka damna mais na sera do ma don hey Allah wallahi bilaw benaye ne de ya fawnyana awa ni muso infile tando har na ya bla prisona har na bora prisona tando parce que atse ka dabla parce qu'elle peut pas chanter atse dongli dala arsaba chukumbeta ne folo arsaba chiga jegulu aya damina tande ukumbe boni nyogo lebuye ube nyogo keta ka nyogo keta ima aga jegulu funa betani sisa jegulu mimbe lebula boke tikitoko ka jula kono na bobo ka vavu kaluje ka musokoroba ka vavu kaluje ka bon akele de ka jegulu bake aina ni prevu do jegulu mo mi bake ate olu de bake mo ba partager ko compte ko nan
ko tu cité na bagé amba udo aw be se ka wéré sugu aw be se ka be mo ni mo bla ñona ne re manu sigi tanto aw te se ka mo shiri mo si bla ñona banani jumande kira aw ma minda mo kaya aw be ka dani ni shiko mi fe tanto ko umu balaira u desera u taru genge umu balaira fanala mo be mo ñini de la renfort ñini ka fraw yere ka shiko de alu de borane ne te yere justifier parce que shiko ba u da u ye mo miyo shiko ba aw do aw be se ka ne ni mo de bla ñona TikTok in san fe tanto be ba u do be de ba u jugodo fona u sera laloma mi nada ko hakili laloma mi hakili ga surunde bide aw be ni jota to ko alu beta pour que kan ne nege bo dugulu la ani wara fanu la ne nege te se ka bo wulu la parce que wulu be ne do ka te mauka wulu kumba nsuido kele ndam na runya na TikTok ngan adamina fo bi manyina wo ne be wo de fo har duguma ne ba wo bunte de duguma lala mbaw bunte de duguma lala mbe mi fo duguma mbe se ka fo sam parce que akwa jeli muso ka jugunde ma jugude do ma nyumante mba bunte duguma aw te boni ne tawye aw boro ku be balancer ne ba bunte duguma de mba frapper rere de parce que aka jugunde ma jugude do mba frapper duguma mba frapper save aw wa jeli muso nyogo WhatsApp be jian kono ma be korfoli bo ka wa jeli muso bo korfoli be dan tanto to ka ko yi furuche chauffer ko o chauffer pour que o bi furu depuis là woli chede be boli muso na fe ngo ale de bola chewu no fe depuis no yoro la ale ma muso yala no yoro la depuis no yoro la ale ma muso yala no aw be se ka do fo jone ma morgan ka di yere bilu fe de e ga ni yere bla le bula bola o toy o luka ke sinon ibe ku nyogo na uye kanake faut pas les faire plus jamais ibe se giga keleke me kana mo shi le bubla ni jeli muso ina ku ngoto nyogona ala de ni bla kana jiagono akana mo toro fira ona tile terminal afara tile be temi dondola ni ko wore ma ba ni bana ma ba saya baba atiseka sanke meke balola ai shi min balo atena o shi nyogona balo tuguni ni ala sona gon ai ni to aga sago ke jiagono jeliya dambe chiamali kono ai jeliya nege bo pela ai fania nege bo pela halika dongli la me aya nege bo pela akele waidu de panana artiste milieu ko na mo ma hera soro malla ite se dongli dala dia kwade de mo ge sangorota i shike victimisation na anyi deme ki dema i doni sorigo ki te ba ko alisa toi tu vas rester ça dedans pour tellement ko ata fe ba ko na alisa to be ku débrouiller ko ke ti débrouiller e ko ke balo de benna artiste bebe ka fuko ka migorta fuari ba ko sigile no ko cheko fen fulande be sa tono fulande be sa so chefana e ko shemara ka de e ko chefan ka de ko ira ko dum e ko che ka de e ko dongili ki be dongili fana merte e be se ko lu fula ke nyo fa o ko mala e robo de ya e trongelende ya mais ante morgan na bla mo chie ni morgan ko aka mo le ba ko be e lebo parce que ni morgan ko be ko be e jeri muso inde ba be ko fe ni malium ni sigi ni jeri muso ye troisième match jugu yora frata to ko muso fiman jugu de bena kaka aka kelete dayoro la san juljuli ni fen jugu ate so la pema domina ngo maramba ni ngara plateau la ko na fraka o be ko jong batu nyangi enu wele ku ka ta be amataka tellement ko la paix ta arrangé bete ni muso ya arrangé dia kono bebe yoro rateta batu nyangi enu wele ado si je me trompe pas 10 millions d'ubema safi tara maramba tara fugari mata dongili dabali mata torongone mata mal lebu wa chefu mata atiseka taw parce que ben ta arrangé na ku tara ben kuma min bena foende ale te ben ta ale arrangé awana ka jekula mo pe sonkele jugo min bala o jugo de baga jekula ma sugu fula de be nyogon toma ma nyuma fula de be nyogon toma sunguru ba fula de be nyogon toma jato fula de be nyogon toma jene akela u de be je nyogonga ma sugu dama u de be nyogon toma morgan taibe morgan yinyana o itisaka morgan nege bo maleon ma go be morgana transition ne ba awulia mama be ka transition soutenu ay wula o ki jode na ma wuli ki jodi muso inde yoro ambe awbe maligo kele la de ko rebe wuli maligo na awbe nyina nor ko sisa
muso in bɛ Mali la ye wallahi bila a ka jɛkulu dɛ u bɛ 3e guerre mondiale la wuli Mali parce que i b'a kalama terroristes de formelen don muso in bolo ani rebelles olu de b'a kɔfɛ a yɛrɛ ka kuma k'ale ka kɛlɛkɛlaw jeliya kɔnɔna na jɔn de la ka no o kumana an bɛ Sunjata tile de la an bɛ Sunjata tile la k'ale ka kɛlɛkɛlaw n ko yɛlɛ ko dan de don ne mana sigilen tan f'a b'i firifiri tantɔ tɛnbaraba in b'a kunkolo la tan tellement ko a bɛ complexe na yɛrɛ n'a ye photo ta a b'a yɛrɛ mɔsɔn de a b'a yɛrɛ kɛ jalamani de photo la k'a yɛrɛ kɛ comme a cɛ ka ɲi tantɔ arabu laloma minnu bɛ Facebook ni TikTok sanfɛ tantɔ tubabu laloma ninnu mana ye tantɔ u bɛ taa j'aime d'a ma olu t'a dɔn so an farafin si tɛ taa j'aime di nin ma tellement ko a cɛ ka jugu an b'a da a cɛ ka jugu kan anw tɛ taa j'aime d'a ma awa n'i sera Morgan ma o kɔrɔ ko ala ko ye nkalon ye Morgan ye su k'i ye ka tile kɛ i tɛ se a la awa anw ka hakɛ b'i bi TikTok in sanfɛ i bɛ malo i tɛ sa n'i ma malo TikTok in sanfɛ parce que tout ce qui se passe dans ton groupe tu es au courant de tout a b'a bɛɛ kalama tout a b'a bɛɛ de kalama tout a b'a bɛɛ kalama fɛn fɛn bɛ passer a ka groupe kan a b'a yɛrɛ kɛ comme a t'a kalama dɛ awa n'a live mɛnɛna dɔrɔn a b'a ka fɔ contenu ta dɔrɔn k'i sigi awa mɔgɔ tɛ bilen kɛ k'a bɔ diɲɛ kɔnɔ banni o y'a tagalan de nin bɛ nɛni min kɛ aw bɛ fɔ ko nin bɛ bilen min kɛ n ko ni nin bɛ téléphone na n ko n'a ye bilen seri tantɔ f'i dabali bɛ ban a bɛ mɔgɔw nɛni dɛ a tɛ hɛrɛ yɛrɛ dɔ min na tantɔ n ko nin y'a fɔ depuis nin y'a fɔ musokɔrɔba fila na ko ne ta de ka gɛlɛn ko sinon ko musokɔrɔba ninnu hali n'u ye olu fara k'ale ka sira t'a la a y'a fɔ dɛ ko hali n'u ye olu fara k'ale ka ko ne de ta ka gɛlɛn ale bolo n ko kun bɛ ne nafa de nɔfɛ mais a don kelen ma kɛ ne yɛrɛ fɛ ni ne kun tora nin muso nin ko dimi kun bɛ n faga dusukasi o de kun bɛ n faga Morgan kana mɔgɔ lebu bila dɛ i ka kɛlɛ k'i ka taa mais i kana mɔgɔ si lebu bila réseau kan maliyɛnw b'i kɔ awa n b'a dɔn Mali transition tɛ Morgan labila ni muso lagasa in ye tantɔ ni muso in min filɛ nafa t'a la Mali kɔnɔna na Morgan bɛ ka Mali min di nafa min lase transition ma transition mɔgɔw tɛ Morgan labila min bɛ kulusi jara ko la o kuma danga de b'anw ka transition mɔgɔw kɔ k'u bɛ Morgan labila e tɛ se fosi la i tɛ se dɔnkilida la i ko ko cɛ ko i t'i ba fɛ i t'i fa fɛ e ko ko cɛ de ka di ninnu bɛ Morgan labila ya mais tu es malade toi tu te prends qui toi tu penses que nous sommes là pour toi ici et hakila Mali ye de ta ya par exemple ton grand frère il travaille ko kɔrɔkɛ bɛ baara kɛ palais la ni mɔgɔ min kɔrɔkɛ bɛ baara kɛ palais la o b'a sago kɛ maliyɛnw na o b'a sago kɛ fantanw na toi tu comprends pas i bɛ kɛ sababu ye k'i kɔrɔkɛ ka baara ciya Mali la parce que aw yɛrɛ ka kuma de o ye a kɔrɔkɛ bɛ baara kɛ dɛ a ye porte parole ye a donna ta a bɔra ta Mali bɛna kɛ tan de o kumana Mali ye relation ko de ni maa min ka baara maa min ka mɔgɔ bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ta o b'i sago kɛ mɔgɔw la sinon bɛɛ b'a dɔn e ka jɛkulu dɔrɔn de bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ la TikTok sanfɛ jɛkulu jumɛn de b'a la a ye jɛkulu kelen fɔ n ɲɛna min bɛ k'a kɛ a ye jɛkulu kelen fɔ n ɲɛna min bɛ mɔgɔ lebu bila la a ye jɛkulu kelen fɔ n ɲɛna min bɛ ka mɔgɔw julakolon bila a ye jɛkulu kelen depuis nin taara Maranba bamuso filmé k'a bila réseaux sociaux kan diɲɛ bɛɛ y'a ye u ye o kɛ yɛlɛwɔ de ka tɛmɛ o la maliyɛnw b'u sigi fɛn dɔ kɛrɛfɛ aw b'aw sigi fɛn fitinin dɔ kɛrɛfɛ o de bɛ k'aw siri f'u ye an bɛ jɔ fɛn fitinin dɔ ma Mali la dɛ an b'a fɔ aw ye tɛmɛ nin na aw ye tɛmɛ nin na ni Maranba bamuso ye kirisi piqué sisan par exemple ninnu taara Maranba bamuso in filmé k'a bila Maranba bamuso ka kirisi piqué ala k'an kisi a ma ka kuru ala ba kɛmɛ da ɲɔgɔn cɛ soit a den dɔ ka kirisi piqué n'a sara sisan u fana bɛ wuli u bɛ t'u ta juru sara u somɔgɔw la sa guerre civile ma wuli a wulila ou a ma wuli maliyɛnw aw b'u sigi ko dɔ kɛrɛfɛ ninnu filɛ ni muso in ka jɛkula mɔgɔ filɛ u bɛ mɔgɔ dɔ jula Morgan ye denmisɛnnin dɛ ninnu bɛ ka harcèlement min kɛ Morgan na Morgan bɛ tunga de la yan dɛ maliyɛnw a nana wari ɲini de la Morgan somɔgɔw kɔntɛnɛ da kan ninnu bɛ ka nkalon min tigɛ ka nin kɛ ya an tɛ tɛ mobiliw la an bɛ nɛgɛma baaraw de la an bɛ taa bâtiment na n'a sara don maliyɛnw b'i sigi tantɔ n'a sara est ce que jɔn bɛ da Asimu ka publicité kɛ hali k'a da a bɛ Asimu ka fɛn min kɛ bipu min kɛ tantɔ o bɛ nafa lase an ma nin jeli kun tan ko in na jeliya sera nin na ni jelimuso kelen don ka diɲɛ bɛɛ nɛgɛ bɔ bɛɛ la o mɔgɔ jumɛn ni mɔgɔba jumɛn de bɛ Mali influenceuse tɛ ni nin jelimuso in m'a lase mɔgɔ min na a ye tiktokeziw bɛɛ tiktok nɛgɛ b'a bɛɛ la bɛɛ mɔgɔ cɛ ka ɲi tantɔ jelimuso in n'a ka mɔgɔw bɛ bila olu bɛɛ contrôle la tiktok kan n'i cɛ ka ɲi e tɛ hɛrɛ sɔrɔ nin tiktok kan n'i b'i parɛ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ nin n'a ka mɔgɔw kan n'i ko k'u ka ɲi ɲɛda ka ɲi senda ka ɲi tɔ i ɲinw ka ɲi a ɲɛ tana de ye muso cɛ ɲuman in tantɔ a n'a ka jɛkulamɔgɔw
u be bili ko diya ko afika ke olu ka jelimuso fɛ dɛ o kuma na diya ko b'a de dɔn mɔgɔw ka kɛ tɔrɔnin kun b'a fɛ fɛn cɛjugu tɛ nbaraba bebede ni fima jɔn de bɛ se ka kɛ o fɛ maa min tɛ se k'a layɛ ni a y'a ko si ma tanto subahanallahi n'a y'a ɲa si ma tan astaghfirullahi jɔn bɛ kɛ nin fɛ diya wari dɔ mɔgɔ ka kɛ mɔ aw hakili la force de bɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ fɛ aw ka nin tɛ nbaraba in de aw kelen de bɛ nin assumer mɔgɔ aw ni mɔgɔ si tɛ jɛ nin na diya in kɔrɔ nin fɛn cɛjugu in dɛ nin fɛn lahara jugu in dɛ aw kelen de ni nin bɛ taa awa ni ɲɛ tɔgɔ bɛ mɔgɔ la ni y'aw bɔra sɔgɔma dɔrɔn ne bɛ bɔ wula fɛ awa n tɛ Morgan labila aw yɛrɛ n b'a soutenir bien parce que an bɛɛ ye jamu kelen de Konate i bɛ k'i sen ko k'i da cɛ min kɔfɛ de cɛko fa in min b'i la tantɔ de Morgan ni o de bɔra jeli kelen na n'i t'o da an b'o fini taa mɔgɔw ɲininka comme cɛko y'i fili yɛrɛ ma sisan i ye cɛko bila diɲɛlatigɛ bɛɛ na i ye cɛko bila i balimaw la ka cɛko bila fa la ɲa ka cɛko bila ba la ɲa ka cɛko bila teriya la ni Morgan min filɛ Morgan il a fait combien d'années a bɛ k'e soutenir i ye cɛko bila o fana yan nin ye ko bɛɛ de to cɛko la bɛɛ mɔgɔ mana ta a bɛɛ b'a f'i ma k'i ye fisiriwale denba kɛrɛtɛ de maa maa bɛɛ dɔ b'i ka jɛkulu kɔnɔ a bɛɛ bɛ nin kumanin bɛɛ fɔ maa kelen y'a fɔ maa fila maa saba maa naani maa duuru o kumana e ye jɔn de jiko tɛ e la ni nin mana sigilen ko wo tɛ ale la wo min bɛ la a bɛ mɔgɔ jelimuso jumɛn de la Mali kɔnɔ e wo bɛ wo 100 bɔ e ye jikoro sa de awa ni clair ne dɔrɔn a bɛ taa yɛrɛ victimiser dɔrɔn ka taa challenge kɛ k'a yɛrɛ ɲina a bɛ tɛnbaraba in siri tantɔ ka taa ka misoro lahara jugu ninnu siri tantɔ a b'a yɛrɛ victimiser tantɔ on dirait que malimatu de filɛ nin et depuis malimatu jatɔw bɛɛ bɛ e ka groupe kɔnɔna na tantɔ o groupe ma ban ka ban malimatu jatɔw bɛ e ka groupe kɔnɔna na e yɛrɛ ka cɛ dɔ ma minɛ o dɔn wa ka taa muso ka wari dun u bɛ taa musow de kɛ ɲɔgɔn na ka taa cɛ sungurubaw b'u bolo yen muso sungurubaw cɛw bɛ taa musow ɲini musow bɛ wari d'i ma u bɛ tan de ta to u bɛ ɲɔgɔn fonctionner tan de ils ont comme ça mais u dɛsɛra ne la de u kun b'a fɛ de ta parce que u ye ne belebeleba jamujan n ko fu bɛ haba ne nɔfɛ n ko n'u ye n minɛ telefɔni na n bɛ dɔw deli de ka taa i da parce que ne b'u dɔn i b'a kalama muso filɛ n'a bɛ cɛ fɛ a tɛ fili o u b'i nɛgɛ nɛgɛ dɛ kuma yɛrɛ la i b'a de b'a haji u b'a fɔ haji walayi ne yɛrɛ sɛgɛnnen dɔ dɔ bi ne b'a fɔ ni sɛgɛnnen dɔ e tɛ t'i da o kuma de b'u dɔn a u ka musokɔrɔbaw cɛko fan min bɛ e ma dɔ ye tile fila in na a kun bɛ haba la ne nɔfɛ awa nin filɛ a ka so kɔnɔ tantɔ n'a ka ko wulila la tantɔ a ka vibration mana daminɛ tantɔ kabako de dɔn n ko n'u ka ŋaɲa wulili la dɛ ninnu ka ŋaɲaw mana wuli la dɔrɔn u bɛ yɛlɛ sanfɛla la baara in de la parce que ni kalo sara sisan u bɛ règle de ye règle 6 jours danger ninnu mana daminɛ dɔrɔn a banna sinon ni e bɛ malo de tantɔ e ni Morgan ni e bɛ malo e y'a yiri i yɛrɛ la de tantɔ k'e ye sunguruba de ye tantɔ ko cɛ ko i ye muso nɔgɔmani de ye muso man ko a ka nin k'a ka feere tɛ o ko i ni cɛ dara tantɔ ko k'o k'i ka feere tɛ ko ka cɛ harceler o tɛ anw fɛ o tɛ kojugu ye o mande o tɛ kojugu ye i bɛ k'i ka sungurubaya de yira o la i ye ivoirien muso bɛ kuma suru de ivoirien musow ka ko a ka wuli de k'i jɔ kuma bɛɛ aw ka dugu la muso dɔw de bɛ bɔ tantɔ ka aw musoya la nɔgɔ i bɛ nin ye ivoirien de bolo maliyɛn bɛ nin kɛ yan maliyɛn muso jumɛn de ye nin kɛ u bɛ jɛkulu kelen de kɔnɔ ne ko aw ivoirien ninnu dɛ aw t'a la ye tantɔ le tant que aw bɛ concentrer aw yɛrɛ kan tiɲɛ ye tiɲɛ artiste ko ye dɛ ni aw tɛ k'aw yɛrɛ ta ni de bɔra sisan ka nkalon ta ka da aw ka jamana la sa moto tan k'aw ka jamana la nɔgɔ o bɛɛ aw ka jɛkulu la mɔgɔw dɔ de olu ka mɔgɔw dɔ de bɛ o jɛkulu kɔnɔ ka na ka tila ka na ivoirien muso de ye nin fana kɛ tuguni i bɛ ka kɛ jɔn ye i bɛ ka Côte d'Ivoire drapeau de la nɔgɔ